an balimaw ani ɲanguma Maliactu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaran b'an bolo kala saw ma o de k'a fɔ jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ olu kɛlen don ka dagasigi labɛn ko fɔ Mali kiiri bulonsoba n'o ye Cour suprême ye ale ɲɛma n'ale tɔgɔ ye Nuhum Tapidi ko fɔ a ka bɔ a nɔ la. An b'a yirala k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ Mamadou Sensi Kulibali n'ale ye kɛnyɛrɛye cakɛlaw ka ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ Mali foroba baarakɛla caman bɛ yen nɔ u sen bɛ yuruguyurugu la k'a bɛ n'u bɛɛ kɔ bɔ fiɲɛ na. O de senfɛ sa a ye mɔgɔ fɔlɔ min tɔgɔ fɔ o kɛra Nuhum Tapili ye n'ale ye Cour suprême ɲɛmaa ye. O hukumu kɔnɔna la jɛkulu caman bɛ yen nɔ olu wulila ka fara a kan kɛlɛ in na ko sabula yuruguyurugu cayalen don an ka jamana kɔnɔna la. Ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna dagasigi labɛn wagati nataw la mun bɛna kɛ Mali kiiri bulon bɛɛ la kelen kelen ko fɔ Nuhum Tapili ale ka wuli ka bɔ a nɔ la ale ni commune 4nan n'o ye commune 4 ye o procureur fana ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la. Hakililajigi la an b'a yirala k'a fɔ fɛn min ye Mamadou Sensi Kulibali ye avril kalo tile 24 kɔnɔna la ale kun welilen don commune 4 kiiri bulon na. Ayiwa o sababu kun tɛ dɔwɛrɛ sa Nuhum Tapili ale de y'a wele bɔgɔ jeninen kan ko sabula a ye kuma min fɔ k'o tɛ kuma fɔta ye kiiritigɛla ma nka a kɔni m'a fɔ ko nkalon don. Nka an b'a yirala k'a fɔ kiiri in kɔni ma se ka tigɛ sabula ni jamakulu kelen olu taara dagasigi kɛ commune 4 kiiri bulon da la ko Mamadou Sensi Kulibali tɛ don kiiri bulon kɔnɔna la o kɛra sababu ye kiiri in kɔni ma se ka kɛ. Ayiwa kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Jɛnɛ Sogodogo n'ale ye CDR tɔnden dɔ ye ale kɔni bilala ka taa musow ka kasobonba la n'o ye Bole ye. Ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ni muso in kɔni ye maliyɛni ye n'a sigilen don Faransi. Ayiwa a dɔnnen don bɔlɔlɔ kan kosɛbɛ sabula a bɛ to k'i hakilinata fɔ jamana taabolo kan. Ayiwa muso in de kɔni nalen k'a bɛna bɔ Mali la yan nɔ an b'a yirala k'a fɔ avril kalo tile 22 kɔnɔna la polisiw kɔni taara a minɛ nka o kɔfɛ a bilala. Minɛli filanan n'o kɛra avril kalo tile 24 kɔnɔna la o kɔni na a tor'u bolo lakɔlɔsili la yen nɔ fo ka taa tile 2 kɛ. O tile 2 kɔfɛ sa n'o don bɛnna avril kalo tile 26 ma a bilala ka taa commune 3nan kiiri bulon na n'o procureur y'a yira ko k'a bila ka taa Bole. Kibaruya minnu sera ma o y'a yira k'a fɔ ko minɛni kun tɛ dɔwɛrɛ ye sa ko sabula a ka ja labanw na a ka dɔgɔyali sera mɔgɔw ma maa minnu sen bɛ jamana ko ɲɛnabɔli la. Ayiwa ni ko in kɔni kɛra sababu ye CDR mɔgɔ caman bɔra k'u ka nisɔngoya yira Razbat yɛrɛ kun b'olu la nka an b'a yirala k'a fɔ o bɛɛ n'a ta o ta o si ma polisi ninnu kɔni bali ka taa n'a ye Bole. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de k'a fɔ 5e arrondissement polisiw avril kalo tile 13 kɔnɔna la olu ye dankari kɛ bingannikɛla dɔw la. Ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko ni ko in yɛrɛ bɛɛ daminɛna cogo min na avril kalo tile 13 su n'o kɛra 3h du matin wagati kɔnɔna la bingannikɛla fila olu de kɔni wulila ka taa Luxembourg n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye ka taa k'u b'o kɛrɛfɛ butigi dɔ ka taa bi o tigi kɔni kan. Tɛmɛsennabagatɔ dɔ de kɔni ye nin ma ye k'a ye k'u bɛna walijugu kɛ ale ye wele bila 5e arrondissement mɔgɔw ma. O polisi ninnu fana wulila teliyala yaasa ka se ka taa nin maa kofɔlen ninnu minɛ. Ayiwa ɲininkaliw de kɔni senfɛ sa ni maa kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu kelen tɛ ka se k'u tɔw yɔrɔ fɔ. O minɛli de kɔni senfɛ polisiw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka sow kɔnɔna la ka maramafɛn caman bɔ yen nɔ i n'a fɔ marteau, pince, scie o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni maa kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni t'o siɲɛ fɔlɔ ye ka nin wale ninnu kɛ k'u ka baarakɔrɔ don. An bɛ wagati min na i ko bi u bɛ polisiw ka bolo kan halisa. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ an ka finitigi dɔ kɔni ni tora binganni wale dɔ la n'o kɛra Acharan n'ale bɛ Tɔnbɔkutu mara la. Kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ Acharan n'ale ni Tɔnbɔkutu cɛla bɛ taa kilomɛtiri 45 kɔni ɲɔgɔnna la avril kalo tile 28 kɔnɔna la marifatigi dɔw kɔni n'olu bɛ Acharan daminɛ la olu de wulila ka taa mugu ci an ka mɔgɔw la ka maa kelen faga ni ka mobili kelen ta ka boli n'o ye. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ an ka finitigi tɔw kɔni bolila ni maa kofɔlen ninnu kɔ u ma se k'u minɛ sa nka u kɔni ye mobili minɛ ni ka segin n'o y'u ka dagayɔrɔ la. Min ye finitigi su ye o kɔni taara ka taa Tɔnbɔkutu dɔgɔtɔrɔso su marayɔrɔ la. An balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da u tulo kan aw ni ce a ka kulomajɔ la.